El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aga se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jilen wuleno ko jobi ambe onabanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma msega sege ama chogomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi aka sango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasigi herala dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me Mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura ke tugo nyuma ana musaka u ala ka no ya sira me bela jele yi innal hamda bela jele ma amunun ba fe ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnan compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnan au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonna na tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konna na kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijeni Fokatase Bemama Somatra Fienfo Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebare Bangitaba secteur 3 kono Katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kasika dususuma fara kiliyan ka lafiya kan ka ta fe ka men hôtel lafiya kono courant tigara tuguni an bi waati min na iko bi hôtel lafiya kono 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka hôtel lafiya ma gɛn
samuru dakabanaw ani adlan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel lafiya i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ko hôtel lafiya magɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel lafiya hali n'aw ye maa ba kelen sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin hôtel lafiya kɔnɔ aw bi ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel lafiya kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 dugutigi ni wari dafara ye passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ye janvier kalo tile 21 ye san 2025 tarata an bɛ ale wuladafɛla kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka san 64 ɲɛnɛmayali halisa an bɛ o ko kan Yorodi Sahɛlikaw fɛ yen min ye ekɔli karamɔgɔ dɔ ye waleɲumandɔn kɛra ale ye Abbas Kɔkɛ Danbele ale y'a yira sa k'a fɔ n'ale Mopti gouverneur ye ko halisa ko wolomasiri tabaw kɛlen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɔgɔkun kelen min kun sigira Mamala maaw fɛ Kɛnparanakaw fɛ yen o baaraw fana banna bin kɛra camion dɔ ka Asharankaw olu fɛ yen an n'an da don o la Kajolokaw k'olu bɛ Ala barikada ko san tɛmɛnen kɔni kɛra k'a sɔrɔ bingali ma kɛ olu fɛ yen u ka polisilakaw ye o kimɛli kɛ Misenikaw olu bɛ degun kɔnɔna na bi
u yɛrɛ n'a ɲɛfɔ chinois nu u bilalen no ɲɔgɔn na cogo min na yirimajɔkaw fɛ yen bakɔrɔbabugu la min ye plaki filanan ye sa misiri welela dɔ keba ko dɔ ye bere kɛ k'o kun ci misiri yɛrɛ kɔnɔ koyi o ko kojugu kɛlɛbaw olu ye ɲininkali kɛ o ko la an na o da aw tulo kan an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye kalanso min bɛ an fɛ yan n'a bɛ fɔ a ma ko cathédrale ale ni Sainte Thérèse ni y'olu dɔgɔkun kelen ye u ti ka kalan kɛ ko in kɔrɔ ye min ye sa denbaw ni denfaw kɔni olu ye ɲininkali kɛ a ko la nka min ye direction ye u ma se ka kun jɔnjɔn foyi sɔrɔ k'a fɔ somɔgɔw ye école cathédrale ale ni Sainte Thérèse min bɛ filɛ nin danganda la Madu Konate kɛrɛfɛ keba ko n'olu dɔgɔkun kelen ye kalan ti ka kɛ ye sɔɔni sisan an bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jani ale so la woloma sabaw olu ka san 64 ɲɛnɛma baara kɛra kunu Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔw denfilew nisɔndiyaw olu kɔni baaraw sigira yɔrɔ caman fɛ dugudenw caman fana y'u hakilina di ka kɛ ni waleya in ye baɲangarakaw fɛ ko tiɲɛ na u bɛ wulikajɔw minnu kɛra no wolomasiri tabaw fɛ bi u bɛ olu kɔni u ko ɲuman dɔn o la don o don u bɛ se ka baara minnu ye ba sɔrɔsilakaw ye k'u ka dɔ fara halisa timinanja ni wulikajɔ kan yaasa ni jɛkulu marafatigi ni bamaci wale minnu bɛ sa olu bɛ se ka kɔn cogo min na dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na olu bɛ se ka nisɔndiya fɔ baɲangara mara la nka degun o bɛ yen duguden caman y'a sigiyɔrɔ bila wolomasiri tabaw f'u ka dɛmɛ ni kunnafoni sanumanw ye kunnafoni minnu b'a to baara tɔ bɛ ɲɛ u bolo dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na sɔrɔdasiw bɛ k'u se kɛ u bɛ se ka mun kɛ u bɛ k'o kɛ nka olu kɔni sago ye min ye armée k'i jija hali bi yaasa nin bandiba ninnu nin bingalikɛla ninnu minnu bɛ taa jagoya minɛ maaw la minɛnw na ale ni finiw ni wariw la ka bingali kɛ ka sanu ni fɛnw suɲɛ k'o ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la k'o de bɛ diya u ye kosɛbɛ dugudenw u ye foli fana kɛ keba ka ɲɛsin armée ale ka minɛnkuraw sanni ma gawukaw ni ansɔngokaw ni menakakaw ni kidalikaw olu ko tare armée bɛ ka fɛn kura minnu sɔrɔ nin ye o bɛ ka na ni basigi ni lafiya ye olu fan fɛ kosɛbɛ caman y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni a daminɛw ɲɛna kosɛbɛ nka u k'u jija a ka sinsin sabula ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u yɛlɛmacogo ka ca u fɛɛrɛw ka bon su ni u k'o boloda jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minankura minnu n'u bɛ k'olu sɔrɔ o labaarali o bɛ ka na ni lafiya min ye bi olu ma o ɲɔgɔnna ka kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko nɔn tɛ ani jugu min bɛ ɲɔgɔn na wa ko ɲɛda 120 o de bɛ a bolo a falencogo ka ca dɔnko ka ca hali n'o y'a sɔrɔ nin waati na Kidali yɛrɛ malabolo la ka taa se Tombouctou fanfɛlaw la Bamanciwale ninnu dɔw kɔni ye marifaw bila o la ko armée ka halisa hakili sigi koyi a k'a janto a yɛrɛ la sabula maa ninnu u fɛɛrɛw ka bon armée fana n'a ka baara kɛcogo don u bɛ ka minɛn minnu sɔrɔ nin waati na olu yɛrɛ bolo ka se ka kɛ cɛsiriba ye min ye dugukɔnɔdenw ye u ye ɲinini fana kɛ sa ko n'o y'a sɔrɔ armée bɛ ka nin bɛɛ kɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛna nagakɔrɔ baaraw kɛ n'o ye faso ka cakɛdaw ye olu ka segin ka na min ye kidalikaw ale ni menakakaw ni gawukaw ka taa se baɲangara fanfɛ bolo ni Segu mara kɔnɔna ma u ye taasibila kɛ wolomasiri tabaw ye koyi ko an kana ɲinɛ an ka cɛma falen cɛbaw caman de y'u da nin kɛlɛ ninnu kɔnɔna na min ye nin waati in ye dugawudenw ni seli o kan ka kɛ u ye dɔw ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na sa min ye armée maaw ye Bamakɔ ya jamanakuntigi ale kɔni ye taasibila kɛ taasibila min n'o kɛra Jeni ale kɔnɔna na 34e bataillon baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ye min ye buru fiyɛw k'olu kɛ sɔrɔdasiw olu yɛrɛ ye taama kɛ donbolo kɛra sefa wari miliyari 7 ani miliyɔn 500 o taara ka kɛ sara ye minnu binna u ka san 10 sara o bɛ se ka d'olu somɔgɔw ma cogo min na k'u ɲɛji cɛ n'o ye o ka fara baaraba minnu bɛ senna bi jamanakuntigi ale yɛrɛ ko ni ala sɔnna a ma an ka wolomasiri tabaw e k'o tɛna bɔ minɛn misɛnnin san na de izini o sigitɔ don an fɛ yan mugukisɛ minɛnw sigili ɲɔgɔn kan min ye minɛn sogolondaw ye ale ni blendew k'an yɛrɛ nana o fari da an ka jamana kɔnɔna nin san nataw la
Asimi ye folni tanni kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma olu minnu ye muɲu ni sabali kɛ yaasa ka se ka nin kɛnɛ in sɔrɔ. Abbas Kɔkɛ Danbele général de brigade Moti gouverneur ye an ka ale lamɛn. Sɔrɔsi maliyɛn cɛ de an b'o fɔ ka da mun kan don o don guerre bɛ ka juguya ka taa fɛ la guerre devient de plus en plus atroce mais don o don denmisɛnninw bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔsiya la o bɛ mun de yira u tɛ siran si dɔn n'u y'a dɔn ko siran m'u farikolo yɔrɔ min na b'a tigɛ ka bɔ a la nɔnɔ bɔra cɛba de la bɔra babɛnba de la bɔra ɲamudi sisogo la bɔra firun na bɔra asika Ahmed la asika Mohamed la o b'a yira k'a fɔ livre ni gafew ye yɛlɛma kɛ cogo cogo Mali ye cɛ. Motikaw ni ye olu ka défilé fan dɔ ye faamu ni an y'olu sɔrɔ ka kɛ ni général de brigade yɛrɛ ale yɛrɛ ka laseli ye Abbas Kɔkɛ Danbele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn keba ɲorogaw fɛ yen école karamɔgɔ dɔ ale waleɲuman dɔnna min ye ɲoro kan kɔnɔna ye sa n'o o ye Baji Kamiya ye Baji Kamiya ale ye école karamɔgɔ ye école karamɔgɔ min ni a bɛ seconde cycle kɔnɔna na bibi na enseignement secondaire a b'o kɔnɔna na u ka académie keba o directeur bureau kɔnɔna na ye ale de bɛ kunnafoni di baaraw fana kɛ min ye attestation ye wolomasiri tabaw y'o d'a ma sabula k'a ye baara kɛ ɲɔrɔ kɔnɔna na ɲɔrɔ min ye o senfɛ a ye wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baaraw la keba kamalen ale de ka sara la sa kɛmɛ sarada la a ye temps t'a la k'o di wolomasiri tabaw ma kalo o kalo k'u kɛ k'u boloma dɛmɛ o daminɛna 22 tɛmɛnen in na karamɔgɔ a fɔra kosɛbɛ an ka ɲɔrɔnkaw yɛrɛ lamɛn min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye u y'a tanukan minnu fɔ an ka se ka o sɔrɔ n'o ye école karamɔgɔ in ka tanukanw ye. En guise de soutien aux femmes, un geste exemplaire ici partout au Mali. Vous êtes une référence que les nouvelles générations, les anciennes générations s'inspirent de votre cas. Comme j'ai si bien dit, ensemble, l'impossible devient possible. Merci, M. Kamel. Merci. Baji Kamiya ale bɛ ɲoro di Sahel camancɛ kalanso karamɔgɔ don min ye académie o kɔnɔna na ɲɔrɔnkaw fɛ yen a ka wulikajɔ bɛnnen olu ka kunnafoni di ma wolomasiri tabaw kɛmɛ sarada la ale kɔni ko ko 10 a n'o d'u ma a sara la n'an bɔra ɲoro ka min ye 20 janvier baaraw tɛmɛ olu kan Tasharankaw fɛ yen camion dɔ bingera ale ka maa kelen jogina maa kelen o fatura bingali sa a kɛra janvier kalo tile 20 jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw fɛ a kɛra dugu min na sa o dugu yɛrɛ ye Tasharani ye an sɔngo o sira kan waleya in kɛra maa mun ɲɛna sa o kɔni y'a yira sa ka fɔ ko bamanciwale kɛba kɔni ye mugu ci n'o ye kisɛden yɛrɛ ye o de ye dɔ sɔrɔ k'o fatura maa kelen wɛrɛ bɛ o jogina kibaruya kelen dibaw maaw y'a yira sa k'a fɔ ko misi dɔ fana marafakisɛ y'o fana sɔrɔ bamanciwale kɛba ninnu kɔni kelen ka nin waleya nin kɛ u ye 5 don fiɲɛ na kɛba nin waati in na an ye kibaruya sɔrɔ sa k'a fɔ ko min ye Amadu Ndunga Mayiga ye Ndunga ko ale tun b'a fɛ ka bɔ Bamanako kɔnɔna na sa ka taa Moritani-kaw fɛ yen Moritani a kun kan ka taa min na o ye lajɛ ye lajɛ min n'o bɛ tali kɛ Moritani yɛrɛ jamana kɔnɔna na farafinna kelenya tɔnba ale ni diinɛtigiw olu ka lajɛ don lajɛ in a ma se ka sen sɔrɔ min ye Dunga ye ale kɔni ma se ka taa waleya jumɛn ni waleya jumɛn nana n'o ye an ka jɛ k'an balimakɛ dɔ lamɛn o ka laseli ye nin ye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foli bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nin waati in na. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ mardi la n'o ye le 21 janvier 2025 ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kunun n'o o bɛnna lundi ma 20 janvier n'o o bɛnna o ma 20 janvier 2025 an bɛɛ lajɛlen b'a kalama san o san conférence africaine min n'o bɛ kɛ Mauritanie jamana kan ni Afrique jamana caman karamɔgɔbaw n'a dɔnnibagabaw an'a kodɔnnabaw n'u b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan ani jamana yɛrɛ ministres caman bɛ taa a kɛnɛ kan san caman na an bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ kunun Mali ka délégation o bɔra yan nɔ an balimakɛ an'an baarakɛɲɔgɔn an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Ahamadu Dunga Mayiga n'ale de bɛ Imam Mahmud Diko o ka chargé de communication o ɲɛmɔgɔ ya ale ye ale fana tun welelen no fɛn kɛnɛ kan ɲinanta in na alhamdulillah kunun 19h waati u wulila k'u kunda aéroport kan Ahamadu Dunga Mayiga a selen aéroport la 19h waati arrêtement ni fɛnw bɛɛ bannen kɔfɛ polisiw nana ka na a ka passeport saisi k'a yɛrɛ wele ka taa lasigi kɛrɛfɛ a kelen na u y'a lasigilen to yen fo ka bɔ 19h fo ka taa se 0h ma a sigilen bɛ yen nɔ o kɔfɛ u nana ka passeport n'a ka fɛnw d'a ma ka sɔrɔ k'a fɔ ko yamaruya bɔra sanfɛ de ko ka na k'a man ka bɔ jamana kɔnɔ nin waati in na i y'a ye a ye ɲininkali k'u la cause ye jumɛn de ye a ye mun de kɛ walima mun de bɛ yen nɔ n'u bɛ nin k'ale la k'a fɔ k'a kana bɔ jamana dafɛ nin waati ninnu na u ko ko olu tɛ se k'o jaabi mais ko kɔni bɔra sanfɛ a yɛrɛ bɛ se k'a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la ni ne kɔrɔfɔ bɛ yen nɔ ni maa o maa ye kunnafoni wɛrɛ mɛn nin ko kun kan ni nin tɛ o si tɛ tiɲɛ a bɛɛ nkalon ye ko pasera cogo min na o de ye nin ye wasalaamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu. ayiwa Keba Dunga an y'a dɔn M5 kɛlɛ waati ale de tun bɛ kibaruyaw di Semasi tɔgɔ la ani M5 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kɔfɛ Fangandaraki nalen kɛ Mokhtar Wani kɛlen premier ministre ye o y'a sugandi émission tɛ sa wa kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ ka Sogɛli kɔni to yen a tora a nɔ na ye nka premier ministre kura nalen n'o ye Ablaye Mayiga ye ale ye maa caman jɔyɔrɔ minɛ u la Dunga bɛ o maaw la an bɛ se ka min kɔni fɔ o ye k'a fɔ passeport minɛna la a tilara ka d'a ma a bilara ka taa ka so a ma minɛ a ko tɔ sa an n'an sigi ko o filɛ o mana na wolo fɛn mun na don nataw olu kɔnɔna na an na o fɔ maaw ye kibaruya di o nasiraw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun bɛ Jalakɔrɔji Safo o mairie baara kɔnɔna na ni kalata kɛra k'aw ta k'u sigi conseil de ministre y'a yira sa k'olu ka taa ka bɔ yen u ka taa ka bɔ yen kun jumɛn na sabula sariyakisɛ min bɛ mara kamabɔli baaraw kɛ o bi ministre min bɛ mara kamabɔli ko kunna wale yamaruya ka ninnu ka tɔnw ci ka bɔ yen Keba nka a bɛ bataki de c'u ma fɔlɔ k'u ɲininka nin bɛ yen a bɛ se ka mun fɔ nin ko ninnu na conseil de ministre ale ye sɛbɛn min yira Keba o ye k'a fɔ k'u sen yera ko la n'o ye dugukolo feere ko ye k'u sen yera ko la n'o ye dugutigiw ka kow sigicogo ye u sen yera fɛnw na fana min ye sugubulonw sigicogo ye n'a b'a fɔ ma ko marché public o bɛɛ lajɛlen ɲininkaliw de kɛr'u la u ma se ka jaabili jɔnjɔn sɔrɔ conseil de ministre tɛmɛnen na min ye ministre min bɛ mara kamabɔli kunna n'ale yɛrɛ fanga ɲɛmaa ye o ko ka nin conseil ninnu ci délégation spéciale o de bɛna bila u nɔ na nin waati in na ka kɛ ni ko olu kɛcogo ye kajolokaw ko olu bɛ barika da Ala ye min ye tanuniw k'u b'o kɛ sabula banganbanci wale wa min ye bingali ye ko ma se ka sɔrɔ olu fɛ yen san 2024 kɔnɔ kunnafoni dira sa u ka polisiso ɲɛmaaso maaw fɛ ani u ka dugu lakanabaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kajolo kɔni ye ale ye san kɛ cogo min na a bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ a k'o fana kɛ o cogoya kelen na basigi ni lafiya min ye polisiw ye olu ka wuli ka jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani sɛgɛsɛgɛliw ni dugudenw ka kibaruya ɲuman sɔrɔli o y'a to sa min ye kajolo ye ale kɔni tangana san tɛmɛnen kɔnɔna na nka min ye kajolo kɔnɔna na ye Keba gɛlɛya bɛ yen dugu bɛ kajolo o tɔgɔ ye ko Miseni o kɔnɔna na sa o maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu degun bɛ olu kan dɛ degun min b'u kan an balimakɛ Yatara ni ale bɛ Miseni kɔnɔna na ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna jakunkurunin na k'e bolo an na o lajɛ ko olu kɛcogo la. balima silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Miseni
ngan ko kan halisa na fara ko so bɛ ka daga fa olu ka kura wɛrɛ ko ka fara kan tuguni samiya kɔnɔna na anw kasila sirako la an jɔrɔla sirako la ka sabu kɛ siraba kelen min bɛ an bolo n'o ye komini bɛɛ jigi ye n'o ye yanni Kajolo cɛ siraba ye a bɛ san caman bɔ an dusukun tɔɔrɔlen don a sirako la ka sabu kɛ sira tɛ an bolo ka taa Kajolo ka siraba in de an ka fɛn bɛɛ ye an ka fɛn bɛɛ de don sira fɛn bɛɛ de bɛ bɔ a fɛ o siraba kelen min b'an bolo an ye dusumakasi nin don sirako in na fo ka tabata san o san an tɔɔrɔlen sirako la samiya o samiya pɔnba kelen bɛ Kajolo cɛ san o san pɔn na a bɛ mɔgɔ kelen don san o san a bɛ mɔgɔ kelen don o ko jɔrɔ b'an na n'a fɔra an haminen don ko la an t'a dɔn o bɛna ɲɛɲini cogo min na ka ɲɛ sɔrɔ o suma ko dugumagɛw an ka ɲɛmɔgɔw taara ala minɛ taa siniwaw cɛ ka na bila an fɛ yan tuguni tɔnɔ kasi ma ko min bɛ ka dabali ba dɛ n t'a dɔn an ka ɲɛmɔgɔ ninnu n t'a dɔn o sera ka nin kɛ cogo cogo sirako gɛlɛya bɛ anw na an dusukun tɔɔrɔlen don sirako la ne bolo yanni a k'o cɛ ka na u kana baara kɛ u ka baara daminɛ fɔlɔ a b'a to k'an ka sira de dilan fɔlɔ siraba kelen min b'an bolo ni bɛɛ bɛ ka don fɛ ni nafa bɛɛ bɛ ka don siraba kelen fɛ a k'o sira ɲini k'o dilan fɔlɔ o sira in a k'o de ɲini k'o dilan fɔlɔ mɛ aw ka sira dilan an ma pɔn dilan jiko gɛlɛya banna an ka musow tɔɔrɔlen don u sɛgilen don u ɲanilen don samiya fɛ an ka baraji yɛrɛ karila an ma se ka baraji dilan u bɛ ka diɲɛ ma don o don mansin bɛ tɛmɛ su fɛ dugu gɛlɛn mansin bɛ tɛmɛ su fara tile kan mansin bɛ tɛmɛ an ma se ka fɛɛrɛ kɛ o barajiw dilan o siniwaw ko baraji dilan o k'o baraji fana dilan o baraji dilanni ni ɲɛnajɛ a bɛ san 20 bɔ ala tɛ san 20 bɛɛ t'a jɛn o la o baraji bɛ se hakɛ min kɛ dilan na o an ma kunnaya bɔli kɛ mɔgɔw ye o mɔgɔ ka se ka dɔ fara a wari kan a ka tila k'a fɔ ko gatigi bɛɛ ka tila ka 4000 sara o baraji bɛ se hakɛ min kɛ baara la o wari t'a la min an nana o wari ye fɔlɔ n'o wari nana min bɛ da o kan o ɲini ka da o kan pour que walasa baraji bɛ se ka dilan o bɛɛ ka bɔ yen siniwaw nana siniwaw ka mansin bɛ don ka bɔ yan olu tɛ se ka baraji dilan wa o bɛ se ka baraji dilan mɛ an ma baraji dilan an ma sira dilan an ma pɔnba kelen min bɛ yen n'o bɛ ka komini bɛɛ dabala ban o pɔnba kelen an ma se k'o fana dilan o bɛɛ kɛ tiɲɛ an ma sira kana dilan san mɛ pɔn a ye pɔn dilan pɔn ma dilan sira ma dilan an ma ji d'an ma an ma foyi d'an ma foyi fo ka na an ka dugukolo bɛ ka tiɲɛ don o don diɲɛ ma don o don o bɛ ka tiɲɛ ko nana ko bɛna yɔrɔ datugu mɛ o nana o bɛ ka baara de kɛ ni mɔgɔ ko mɔgɔ nana den datugu la a tɛgɛ nkalon tigɛ perewu bɛ ne bolo o kana n bɛ taa yɔrɔ yir'o la o bɛ ka mɔgɔ tɔgɔ tɛgɛ tɔnɔ min ka da o kɔ ko nana ko baara ko nana o bɛna dingɛ datugu n'i taara ɲɛ la yɔrɔ min kan i bɛ masaya sigi a la dugukolo o y'a bɛɛ de tiɲɛ wa minnu bɛ sisan su fara tile kan diɲɛ ma don o don o bɛ baara kɛ su fara tile kan o bɛ baara la diɲɛ ma don o don mansin min na papiye min bɛ mɛri bolo ko a fɔra ko kana o bɛna yɔrɔ datugu ka se o papiye de tila ka yira pɔsi la mɛ papiye ma di jeunesse ma a ma di pɔsi la a ma di fo a bɛ mɛri dɔrɔn na ye o bɛ se ka faamu cogo di papiye kan ka kɛ jeunesse communale ɲɛmɔgɔ fana bolo mɛ papiye t'ale bolo foyi ale yɛrɛ bɛ ka ko fɛn ɲɛɲini walasa a ka se ka ɲɛ sɔrɔ mɛ o bɛ ka sen da bɛɛ kan ka taa caman a ko bɛ ka n tɔɔrɔ lɛ a bɛ ka misɛnninkaw tɔɔrɔ fo a dama tɛmɛ n'a fɔra komini 21 komini 21 sira tɛ yen pɔn tɛ yen i tɛ misɛnnin pɔn yan foyi yira ko pɔn min ka ɲi n'a bɔra pɔn kelen bɛɛ la o ye misɛnnin ka jeli pɔn ye a banna o pɔn a bɛ se ka fɔ ka ɲi mɛ pɔn foyi tɛ yen misɛnnin lamini na k'i bɛ pɔn min yira ko ni pɔn dilanna ka ɲɛ a tɛ yen a bɛɛ kɛ mɛ u b'a bɛɛ kɛ pɔn kolon ye san 1 san 2 dɔrɔn a pɔn bɛɛ bɛ halaki u tila u ka mansin duba ninnu bolo kan k'a tɔni bɛɛ cɛn ka d'a ma don o don mansin bɛ tile ka boli an ka sira ninnu kan ni mobili o bɛ tile ka boli o bɛ tile ka boli an ka sira kan sira min ma ɲi kɔrɔlen n'a ye tile bɛɛ ka boli a b'a tɔ tiɲɛ o bɛ k'a tɔ tiɲɛ diɲɛ ma don o don mansin dɔ tɛmɛna dɔ tun bɛ ka tɛmɛ don dɔ su fɛ polisiw y'a minɛ u bɛ fɛ ka segin ni mansin ye o tila ka mɛri la rappeler mɛri ko ka mansin bila ka taa o ko bɛ faamu cogo di caman ne kɔni a ko bɛ ka n dabali ban dɛ n kɔni bɛ fɛ Asim u ka sabali u k'an ka cikan ninnu lamɛn k'an ka cikanw lamɛn u ka sabali Asim a ka mɔgɔw bila u kana yɔrɔ in contrôler ba ye walayi ko bɛ kɛ yan tɔnɔ ko bɛ kɛ yan a ka bɔ hakili ma
wallahi ko bɛ kɛ yan n'a fɔra i taara wallahi ko bɛ kɛ yan ka bɔ hakili ma ne kɔni cikan kelen min bɛ ne bolo ka ɲɛsin président an ka président ɲuman ma a ka contrôlelikɛlaw bila ka na u kana yɔrɔ nin contrôler parce que an ni kɔrɔ bɛ dancɛ de la fɛn bɛɛ de bɛ don yan fɛ fɛn bɛɛ bɛ kɔrɔ ka don yan fɛ mais siraba kelen min bɛ an bolo an dɛsɛ n'o sira de ka dilan o de ye commune bɛɛ jigi ye siraba kelen bɛ yen n'a fɔra a tɛ k'o sira dilan ko ɲɛɲini o san o san pont bɛ mɔgɔ kelen dun a tɛ k'o fana ɲɛɲini a sigi bɛ dɔrɔn a bɛ ka wari minɛ ka dun tiɲɛna a ko bɛ ka n dabali ban dɛ walahi a ko bɛ ka n dabali ban n t'a dɔn n bɛna ko ɲɛfɔ cogo cogo n bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na ko nin ka jugu n'o bɛɛ ye minnu bɛ baara kɛ yan san 2 tɛmɛnen ko minnu nana sa olu b'a yɔrɔ datugu olu dun ye mɔgɔ kɔrɔw de ye an b'o deli olu ye yan olu tun ma baara kɛ k'olu kana yɔrɔ datugu o ziiri de ye o tɛ o ziiri de ye olu mana yɔrɔ datugu dɛ olu nana b'u ka baara de kɛ u ka installation kɛ ka ban wa o baara daminɛ su fara tile ka diɲɛ ma don o don u bɛ baara la n taara preuve ɲini f'a kɛnɛ kan ka na kisɛ bɛ n tɛgɛ de n'a ko ko papier min nana di ko ka yɔrɔ datugu an ma papier yira Zenit communal président na an m'a di poche la ko poche mɔgɔw o y'a yira olu la de mais olu ma papier yɛrɛ sɔrɔ ka minɛ papier yɛrɛ ma di olu ma olu kɔni y'a ye k'a kalan a fɔra ko ka yɔrɔ datugu a banna o bɛ se ka faamu cogo di n kɔni ne bɛ ka wololemada kɛ yan. ayiwa wololemada o faamuna ni sɛnɛnikaw olu kulu bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na mamala ni o ye miyankaw ka tɔnba ye ale ka lajɛ sabanan n'o y'u ka ɲɛnajɛ sabanan ye o kɛra nin kalo in tile 17 ka taa bila tile 19 na kɛnparanakaw fɛ yen san ale marabolo kɔnɔna na labɛnbaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye miyankaw ka seko ni dɔnko o kɔni ɲɛnɛmayali kɛnɛ kun don barosigiw kɛra a ko la tako sabanan in ale kɛra sababu ye sa u ka se ka barosigiw kɛ seko ni dɔnko mun bɛ u fɛ kandulatiw k'olu fana sigi sen kan maa caman ne kɔni taara mamala maaw ka ni lajɛ in kɔnɔna na Kucala San Segu ale ni tɔnjɛkulu minnu bɛ yen ni n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Iriganda marakaw ka tɔnba olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan tako 4nan sa ko n'Ala sɔnna ma san wɛrɛ o na kɛ yorosokaw olu fɛ yen Ala k'an si jɔ ka o kɔnɔ Ganakaw ka jamana kuntigi n'o ye John Dramani Mahama ye ale y'i wasa don maa kɛrɛnkɛrɛnnen na sa n'o tɔgɔ ye ko Larry Gevlo Lartey ko ale ka kɛ ale ni cɛncɛnfuga jamanaw n'o ye ISC ye olu kuma ɲɔgɔn ye min ye maa kofɔlen ye sa ko ale de kɔni bɛna kɛ ISC ale ni Ghana jamanakuntigi cɛ min ye Lartey ale ye maa ye a tun bɛ baara la diɲɛ seleke 4 bangun kan sariyatigi don a ye baara kɛ ka surasiya k'o fana baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Union Africaine o bolofara min bɛ yen n'o bɛ bamancɛwale jugawale kɛlɛli baara la a tun bɛ o la yan'o cɛ sa Ghana yɛrɛ kɔnɔna na a ye baara caman kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan ka kɛ ni jugawale ni bamancɛwale kɛlɛ ye surasiya kala a y'o kɛ o kɔfɛ sa a kɔni taara sa ka taa Ghana yɛrɛ kɔnɔna na munumunu salo kɛ ka se ka lafaamuyali kɛ yɔrɔ caman a ye se sɔrɔ ka taa Indikaw fɛ yen min ye Anglais fɛ yen ka taa États-Unis ani Cuba ka taa kalan kɛ nin waati in na sa maa ma falen min ni ale kɔni bɛ ni jugawale ni bamancɛwale kɛlɛli ɲɛdɔn kosɛbɛ n'o ye terrorisme ye Keba ale de sugandira n'o ye Larry Gevlo Lartey ye ko yaasa sa a ka kɛ ale kumada ye ani cɛncɛnfuga jamanaw cɛ cɛncɛnfuga jamanaw olu ka kɔkɔrɔdonba minnu bɛ nansaralakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi olu ye wulikajɔ kɛ sibiri tɛmɛnen taama ani ɲɛfɔli kunnafoni caman dira ISC ka a ka bɔli CEDEAO la kumaw ye tali kɛ o la Burkina Faso kaw fɛ yen fanga darakili kuma min kun fara ko Jibril Basolo n'a denw olu ka telefɔni diru nɛgɛjuru kɔni o sɔrɔla kosɛbɛ sefa wari $12 a n'a buruburu fɛ ko k'u labɛnna k'o di Franck Kabere ma sa yaasa ale ni maa wɛrɛ bɛ se cogo min na ka wulikajɔ kɛ kibaruya sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ ko min ye Jibril Basolo ye ale yɛrɛ kɔni ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen a n'a denmuso n'o tɔgɔ ye ko Yasini Basole a n'o de bɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔni tilaw ni ɲɔgɔn cɛ ale mana kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ jamana kunkankow kan wulikajɔw ni cɛsiriw ka sa denmuso fɔlɔ in kɔni du kɔnɔna na fa in a b'o fɔ o ye den ma ka di fa ye kosɛbɛ o la sa kibaruya fɛn fɛn bɛ yen
n'o tun ye bingaliw ye sa ka se ka wulikajɔw kɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka Burukina fanga ɲini k'ale dafiri o kibaruyaw caman taara ye denmuso in ka nɛgɛjuru sira la min ye kibaruya dila dɔw ye olu bilara baara minnu na ka taa se wulikajɔ min tun kan ka taa kɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen ka na tɔ nɔ don Burukina yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛ ni u ka assise waati ye o kumaw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ denmuso in kɔni bɛ fa sɛbɛkɔrɔ ɲininka ne ko Kɔdiwarikaw de bɛna na wa walima maa minnu bɛ Burukina kɔnɔna na olu de bɛna na fangadaraki in kɛ denmuso bɛ jaabi fa fɛ ko ayi kibaruya di na sira fɛ an n'an wasa don Alifa la ale ni Nabe olu minnu bɛ bi na Kɔdiwarikaw fɛ yen Jibril Basole a y'a yira sa k'a fɔ ko seni ɲɛmaakɔrɔ k'o fana bɛ a nagakɔrɔ baaraw la yen kibaruyaw ni ɲininiw ni sɛbɛnniw senfɛ sa ni maa kofɔlen ninnu kɔni tɔgɔ o de bɛ fan bɛɛ Burukinakaw da tile 2 in na sabula mun de kɛra kibaruya minnu sɔrɔla u ka nɛgɛjuru sira fɛ olu ɲinɛna k'a fɔ ko u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na bi na n'olu ɲɛsinnen don i ma i bɛ fɛn o fɛn kɛ nɛgɛjuru sira fɛ i t'a dɔn kojugu ye fo don min n'u y'u tɛgɛ sigi i kan o la sa Jibril Basolo kɔni ka gundo kumaw a ka kuma minnu bɛ n'a ni denmuso in y'o fɔ u tun b'a fɛ ka ja minnu da wulikajɔ minnu kun kɛtɔ don u bolo ni kunnafonidilaw ni diɲɛ maabaw ye ka taa se maa minnu ma sa n'olu ka wulikajɔ cɛ ka jugu kosɛbɛ tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan jɛkulu tun ye 2 ye dɔw bɛ baara kɛ Burukina kɔnɔna na dɔw b'a kɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen sangalamatilen don ka kɛ ni Faransi Jibril Basolo yɛrɛ bɛ taa ni ka segin la o la maa caman tɔgɔ bɛ bataki in kɔnɔna na koyi kuma tɛ nin waati in na musakako kumaw olu fana bɛ a la u y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛli tɔ kɔni bɛna na to sen na yanni nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen u ka ɲɛdɔn Burukinakaw olu fɛ yen Nizeriya y'a yira bɛɛ la kɛnɛ kan panparanpa keba k'a bɛ don BRICS la dɛ ko sabula jamana caman bɛ bi na minnu b'u yɛrɛ kalama ko olu bɛ BRICS la a ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri o ye bɔkuma kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ ko Nizeriya jɔyɔrɔ bɛ cogo min bi se min bɛ Nizeriya ye yanga min bɛ Nizeriya la sɔrɔ min bɛ Nizeriya la k'o t'a to fiyewu BRICS o ka sigi sen kan k'a sɔrɔ ko Nizeriya sen t'o la koyi keba kɔlɔsilikɛbaw ko Nizeriya bɛ bolo min kan k'a don bi gɛlɛya sabula ale bɛ Faransi nagakɔrɔ baara la CEDEAO kɔnɔna na wulikajɔ cɛjugu ka ɲɛsin BRICS ale ka maaw ni maa minnu bɛ baara kɛ kosɛbɛ ko a sen b'o la ko nka Nizeriya bɛ cogo min ni Afrique du Sud bɛ tɔ min na ni Nizeriya ma don la dɔrɔn a tɛ lafiya wa ko a n'a sɔrɔw taabolo ɲumanw fɛɛrɛ ɲumanw min ye bamanciwale juguwale kɛlɛliw a n'o ka sonaldonga ye yaasa a ka se ka don nin kɛnɛ in kɔnɔna na Nizeriyakaw fɛ yen bi hali bi keba min ye sitɛrinin dɔ ye k'o taar'i da kɛrɛ kan dagi o y'i da yɔrɔ min maa minnu bɛ n'olu ko k'olu bɛna na taji ko o salo ka taa n'u ka so a kɛra kasara ye maa 86 o de nin tora o ko senfɛ dimanche tɛmɛnen u ka dugu n'o o ye u ka kumalasela mun bɛ pétrole ko kunna u ka jamana kɔnɔ n'o Ibrahima Adu Useni ye ale bɔra ka kuma in dangɛnɛmaya a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin fɛɛrɛ ni dabaliw ye u na o tigɛ sa sabula nin waati in na a yira k'a fɔ ko min ye ko in ye k'a maritaba bonyana maa 52 olu kɔni jenina maa 86 olu kɔni fatura camion in ale binni senfɛ Tanzanikaw fɛ yen ko bana jugu dɔ bɛ yen dɛ ko Marburgu ale ye bana ye bana min n'a kɛlen don ka se olu ka dugu min na bi n'o ye Karenga ye Karengakaw kɔni fɛ yen Tanzani kɔnɔna na ko bana in 100 sirada la e ko a tɛ se ka faali kɛ ka ɲɛsin 80 ma de min ye wulikajɔ ni furaw ye sa o bɛ ka ɲini Emmanuel Macron ko ale b'a ka jinɛjatew la hali bi keba k'a fana b'a fɛ ka VDPw sigi dɛ min ye Faransikaw fɛ yen ye ko sifin k'u labɛn ko don nataw la k'u na fɛɛrɛ ni dabali sigi Ukraine kɛlɛ ɲɔgɔnnaw ko n'o kɛra tuguni ko min ye Faransikaw ye k'u bɛ tabale gosi dɛ denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ yen ni e kɔni si ha Faransi n k'o keba Ala y'an sɔn koyi Ala ka Macron ɲɔgɔnna yɛrɛ de caya Faransi kunna i t'a fɔ Amina wa Ala ka ɲɔgɔnna de caya ni nin ɲɔgɔnna bɛ yen an ka ko bɛɛ bɛ sigi sen kan Macron kana foyi kana sɔrɔ tuguni a ka to fanga la kudayi taabolo ka ɲi halisa Faransikaw fɛ yen u ka jɛkulu dɔ bɛ yen ko Yoda na kɛ sa maa minnu kɔni n'olu bɛ ŋanamu kɛ Marseillekaw fɛ yen tɛgɛ dara o maa dɔ ka sa marisi kalo san 2024 Marokokaw fɛ yen maa kofɔlen k'u bɛna lasegin Faransi ma koyi kibaruyaw sɔrɔla kiiri sigilamaw fɛ ko yaasa a ka se ka lasegin ka na sɛbɛn minnu ni fɛn minnu d'a kan ani nɔminɛli sɛbɛn minnu kɛra a n'a ye koba minnu kɛ u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye David Lamy ye ko ale kɔrɔtɔlen don Donald Trump u n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
ko Trump ye taabolo minnu fɔ nin san 4 in kɔnɔna na olu tɛna n'u sigi k'u bolo fila da u sen kan koyi ko n'a ka qualification banna yɔrɔ min k'olu b'u kanbɔ Indikaw fɛ yen u ye maa dɔ minɛ k'ale kiiri ko sabula a binna dɔ kan bingali senfɛ sa ko dɔgɔtɔrɔlakaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kabini utu kalo waati kalikutakaw u fɛ yen waliya cɛjugu in ale kɔnnen don kosɛbɛ Indikaw fɛ yen kuma tɛ olu bolo a ma se ka bin muso kan koyi fa bɛ muso ye nka u m'a ɲɛfɔ ka ɲɛ dɛ mariage muso mariage États-Unis min ye Donald Trump ye a ka se sɔrɔlen kɔfɛ novembre kalo tɛmɛnen kɛba fanga ta a y'o kɛ kunungo l'Américain ka jamanakuntigi 47 a ye fanga ta qualification kɛlen kɔfɛ k'a fɔ k'a bɛna ka sigi ko ale bɛna fɛn minnu kɛ kɛba a y'a daminɛ ka ban han ekɔlidenw minnu bɛ bɔ diɲɛ fan dɔw fɛ ka taa États-Unis sɔnɔgɔya donn'olu ka kow la a ko maa o maa n'i b'a fɛ ka taa États-Unis kalan don fɛn wɛrɛ don n'i ka sɛbɛnw dafalen ko k'u bila ka na ko olu mago bɛ maaw la ko ka baara kɛ a ko fana du ka kɛ du ye dutigi ka ye dudenw ka ye denfa ka ye denba ka ye furu ka kɛ furu kɛcogo la maa si kana t'i yɛrɛ bayɛlɛma k'i kɛ fɛn sugu dɔ a ye Biden fa a y'u da k'u kantigɛ makɔrɔw ka maaw keba ko kɔfilawuluya k'o ti ɲɛ États-Unis tuguni nka Trump ye États-Unis masakɛ de ye dɛ anw ka masakɛ tɛ dɛ n'a ye fɛn mun kɛ n'a bɛ taa kundilenna kelen na n'a tɛgɛrɛ fɔ a kungo la yanni a ka s'an yɛrɛ ma sabula olu tɛ farafinna jate koyi ko n'u ma farati maa sigilen don k'i bolo ja ko Amérique ka dɛmɛ kɛba a ko k'a y'o datugu ko tile 90 Amérique ti dɛmɛ kɛ maa ye fɔlɔ ko a bɛna ko jate minɛ dɛmɛ minnu kan ka to sen na dɛmɛ minnu kan ka kɛ yaasa Américain yɛrɛ bɛ se ka a bɛ balawu wuli kɔngɔ bɛ dɔ fa nanzara jamanaw la ala ti mɛn n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu keba u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko deuxième plaque dɔ de filɛ nin ye ka misiri welela k'ale kun ci misiri yɛrɛ kɔnɔ nin ko in kɛra kunasininko min ye ka dugu jɛ kununko la sa kɛ 5h du matin n'o ye sɔgɔmada joona ye fajiri seli waati min ye Laji Nabila ye ale ye misiri welela ye kin kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Nabila bɛ soli ka wuli a bɛ Ala ko o matarafa i n'a fɔ don tɔw la a b'a kɛ cogo min a y'a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen k'a ka so nɛgɛ kanɲɛ 5 waati k'i kunda misiri kan i n'a fɔ don tɔw la a bɛ baara kɛ cogo min a selen misiri la keba min ye selidaga fɛn fɛn lankolon don a y'olu bɛɛ lajɛlen fa tewu yanni a ka taa wele bila maaw ma misiri kanɲɛ fɔlɔ k'o fɔ waati min na ale bɛ o la keba dɔ de filɛ nin ye ka bɔ ni ba berekuru kwalen ye n'a ko dui Laji Nabila tɔna a b'a kɛ dui a kɛrɛ la a b'a kɛ du a bosogolo la ka taa firi k'a bin pewu a binnen a ma da o ma koyi a girinna ka da ka tuguni keba k'a ba dɛbɛ dasi nin yɔrɔ in a y'a sɔrɔ maa caman mana misiri la fɔlɔ maa kunfɔlɔw nalen u ɲɛ bɛ Nabila dalen la joli la u ye Alahu Akibaru ni fɛnw daminɛ sa maaw b'u bolo bila u kun ka kule musow bɛ bɔ u bɛ taa mun de kɛra mun y'a sɔrɔ mun de kɛra bɛɛ maaw taara ten tewu o kɔfɛ maaw ye welewelemada kɛ ko kana su nɔfɛ Yirimajɔ polisiso n'o ye Jara ka yɔrɔ ye olu y'u senfa joona ka se Bakɔrɔbabugu misiri na keba olu sera yen joona u fisara koyi sabula min ye faalikɛla in ye olu y'o minɛ maaw la jama kun kɛra jama fɛrɛndan ye u tun b'a fɛ k'a fana fara su kan koyi nka Yirimajɔ polisiw olu selen yen joona o y'a to maa kofɔlen u y'a minɛ kibaruya fɔlɔw y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛlen kɔfɛ min ye maa ye min ye faali kɛ o taara n'a ye Yirimajɔ polisiso la kibaruyaw y'a yira fana k'a fɔ ko maa kofɔlen ko a n'a kunkolo ti ɲɔgɔn fɛ dɛ kibaruya dun ko fajirila taa ka di t'i janto i yɛrɛ la ko nka ko a n'a ka fa fɛ o sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko k'u n'a lajɛ ka taa n'a ye Pɔnze fatɔw ka yɔrɔ min bɛ yen a na lajɛ n'o y'a sɔrɔ fatɔ don ni fatɔ tɛ walima n'o y'a sɔrɔ ko min bɛ ani Nabila cɛ o ka ɲɛɲini nka yan'o cɛ sa su in
u y'o ta ka taa n'o hôpital di Mali la ni Ala sɔnna ma ko ka janaja o bɛna sigi sen kan an ye nin bɔ kojugu kɛlɛbaga kɔnɔ bamananden n'o o ye Isaka Kulubali ye ko nin y'ale ka fasiri ye o bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la Keba Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini n'Ala y'o fara an si kan an nana ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 kibaruya kura minnu mana k'an bolo k'o di maaw ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga Ala ka fajiri kɛ an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya